horonya jabrani swanti bache musu dimse ani mabakoro malikono maliko ka fuli ani tandu ni watina ambi anyeshi au brajilima au manayifa au fanfe kirawni nabinyimo chenta ba sidna shakmar sidu kulubali faruku ayatullahi fi dini fuli bidi anaka deme brajile fanama ku walnyimando danti fuli ani barika damina ku beka o bismillah anga bi karido bumananga kuna fini keneka anglena bi Noovembre kalo kli wolofla la samba fla ani samgan kli o femi islamia kalo jate sa hamero na fosisa ama prepare la tiga soro ka bo anga kalo ko nyana bolo yoroni o commission de l'uni ulu ya jira ka fo inshallah taala o shinide ulu benana sigi ka siga ka ko ulaje nga angon ba do ka fo ni kunu kuma ke kalo kura kile fole bi onake kalo kura kile fole ngani commission mo ye jatimi fo ana ata okan ni dalba masa oka jenye o bi ni ala suna igmadin islam ya kuna funu benana lase au ma katase jamana kuna na kuna funu ma hagaja jamana ko kan kuna funu ulu fana berajele bi yano wala au berajele ka au bismillah o kuna funu kene ka son amina u fese au yi kelengele shura kirawni nabenyimo chenta ba sidna shakmar sidu kulubali faruku alay bilebile mi yamaruni akadine na masra jalakil baka jalakilnye ay wajulu kene banyana amdalay kawfino meni abaro brajile latimena bunya ani karama kono ma fana tumbora fanta ani nan brajile fe amnalay ni alamunu na kasigana ni wajulu kene bay ashiriya abuyani ahromo kuson bilebile ayre kelen ko fe ka kene soro abismillah len ko fe islamo fe buyani karamani soja konana korofo brajile farala nywanka ka di alaka dine waraba ma sidna shakmar sidu kulubali faruku akumana islamo fe ni bangeba ale bunyaliye anga jeka ojumasna yugo aleka jasoro don laje ani tangarana nani mui révolution ikmadini islamia dajuru samaba el shakmar sidu kulubali ayatullahi fi dini alaka kabako akadine konala aye wajulu kene bilibili nyenemaya amdalay dugukolo sanfɛ ka bɛ samedi Noovembre kalo kile 6 ma maaw kɔni bɔra kana wele jaabi wele min ni kelenya don da kelen fɛ ani bɔ da kelen fɛ o wele tun don waati min na jama kɛra ka kɛnɛ kɔnɔla fa i n'a fɔ da kɔnɔ ɲi Seydina Umar bun Katabu Tama Faruku a n'a ka délégation donna kɛnɛ kɔnɔna la a la bɛnnen bleu la a nisɔndiyalen ani a munyamunyanen ka bɛn nɛgɛ kaɲa 23 ale waatiw ma Faruku bisimilalen kɔfɛ silamɛ jama fɛ kuma dira amdalay ikmadin islamia tɔdenw ma u bɔra ka dalibama kumakan kala an ye ani folikan caman ikmadin islamia jɛdenw bolo o kɔfɛ sa Faruku y'a dankɔrɔba sigi kiraw ni nabiɲumanw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ ka ala ka diinɛ lase ala ka jɔnw ma bangaba ka kɛ diyagoya ye den kan siga la wa i ti alijinɛ sɔrɔ ayi f'i k'a dafa siga la fa kulubali a ye kuranɛ ayaw de fɔ an ye karati baw mun de wala kuranɛ kɔnɔ ni ala kumakan lajɛ ala ko kira ma kisi nama ba ma wa kada rabbuka ala ta'budu illa iyyahu afrati wa bil walidayni ihsana ala ko muhammadu kulubali imma no ye ne ala bayi ne ala ya latigɛ k'a jagoya ne jɔnw a kana foyi bato fo ne ala wangeli a ye ne kelen de bato a kana fɛn wɛrɛ bato ka fara n kan munna ala ye mun fɔra a kan wa bil walidayni ihsana ne ala kelen batolen kɔfɛ a fɛ a bangebaa filaw a y'a jandu la a ka ɲuman kun Faruku nuru ni ala de mankan ye bilahi o de la ni aya in
muruni kuranɛ dɔnnaw y'a lajɛ i bɛ bonya i bangebaa ko la da se kɛ min fɔ ka s'a da la ala yɛrɛ ka kelebanciya a ye ne kelen bato o ka gwɛlɛ ala ma ni fɛn bɛɛ ye wa o ka bon ala bolo ni fɛn bɛɛ ye o tɛ ko ye ala yɛrɛ kama ye muru o ye nin ye n'i y'a mɛn silamɛya a sigilen don ala kelebanciya in de kan tant que o sabatira a tɔw bi sabati mais n'o jɛngɛnna a tɔ si tɛ ɲɛ bilen a bɛ i b'a fɔ kuma donsow b'a fɔ ko jiri y'a jili di n'i y'a mɛn i b'i ɲaga jiri tuli la a k'a sɔrɔ a ju bɛ dugu la o mais n'a ju bɔra est-ce que tuba min b'a la o ye nisɔndiya ko ye bilen wa muru o tuma na e ka silamɛya ka sabati ala ko cogo min k'o kɛ ala ko min man d'a ye k'o ye k'o to yen o b'a jira ala kelen b'an ciya ala dɛmɛya o de sabatilen don i dusukun na wulibali tɛ muru ka jɛnɛya se t'u ye k'a nege k'i la ka diya ko k'a ti bɛ silamɛya la ala dɛmɛya o de b'o sabati yɔrɔ wulibali tɛ ka suyɛli se t'u ye k'a mɔgɔ t'u ye k'a dɔnni t'u la mɛ k'i yɛrɛ karaba ko suyɛli ti bɛɛ k'a ye k'a to yen ala dɛmɛya de b'o sabati wulibali tɛ muru k'i kɛ ka sunɔgɔ fara ka bɔ i ɲɛ la fajiri fɛ ka ala ka fari i da di ala dɛmɛya o de bɛ se k'i bila o la o tuma na ala kelen b'an ciya in o ka gwɛlɛ ala ma ni silamɛya fɛn bɛɛ ye kun wɛrɛ t'a la dɛ parce que tant que o sabatilen don ala ko cogo min i bɛna kɛ karima fɛ mɛ o min ka gwɛlɛ ni silamɛya fɛn bɛɛ ye o jira to ala fɛ a y'o ni bangebaa bonya de jira ɲɔgɔn fɛ a ye ne ala kelen nin bato a kana foyi bato ne na ala kelen tɛ ala y'a fara a kan wa bangebaa filaw a ye ɲuman kɛ olu ye o la bangebaa ko tɛ fɛn denni ye dɛ mɔgɔ ma kulongara la i mago sara diɲɛna yan i mago sara lahara bilahi muru i janto i bangebaaw la n'i bɛ fɛ ka bila cɛw ɲɛ i bɛ fɛ ka sutura sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bangebaa fila bonya u sutura ko t'u ta la bilahi ala tɛ sɔn juguya ka se i la wulibali don o ye diɲɛ a depuis i ma se lahara wa lahara bangeden ɲɛ ti da ala k'ale jinɛ kan kuma tɛ ka don a kɔnɔ ala kɛra de ko ten kisi nama ban ma maa ma sara dangadenya kɔnɔ kira ko lahara n'an bɛ alijinɛ tɔ ye san 500 taama ye alijinɛ kasa ja fɛ k'an bɛ alijinɛ kasa sɔrɔ mɛ kira ko ala kale la dangaden tɛ alijinɛ kasa mɛ a ɲɛ ti da kan kuma tɛ ka don a kɔnɔ wala bawu de muru alijinɛ ye dugawu ne ta ye ala kelen b'an ciya ni ala batoli dafalen kɔfɛ dugawu ne bɛ alijinɛ kɔnɔ karima famu o la diɲɛ kɔnɔ yan depuis ma se lahara n'i kɛra dugawu ye ala b'a sara dili daminɛ i ma lahara i b'a tɔ dafalen sɔrɔ i ye o cogo don n'i kɛra dangadi diɲɛ kɔnɔ yan ala b'a bonne jigini daminɛ i kan lahara i b'a janama sɔrɔ i ye o la y'a janto bangebaa ko la nɛgɛ kaɲa fu sanga 30 ni wajulu kɛnɛ in kun cɛra ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye ani maa caman olu ye layidu ta ka fara silamɛya dɛmɛkulu kan an ka kɛ kelen ye alhamdulillah rabbil alamin ni tun ye o jumasina yogo ale ni Bukari Tangara ka ja sɔrɔlenw ye ka bɔ Amdalaikaw fɛ yen nɔ wajulu kɛnɛ kan an n'a to jamana kɔnɔna kunnafoniw na an ka dugu jukɔrɔ ko ani ji ni kuran minisiri ni o ye Lamine Seydou Traoré ale ye sennɔbila kɛ ka taa Selengekaw fɛ yen nɔ ka taa a ɲɛ da u ka kuranko cakɛdaba kan yɔrɔ min ni ala sɔnna fɛn min ye u ka subahana mansin dɔw ye olu tun tiɲɛna olu kɔni dilanni baaraw sigila sen kan an yɛrɛw ka EDM cakɛlaw fɛ o kɛra nisɔndiya koba ye minisiri yɛrɛ bolo bawo a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ka kɔn bi ɲɛ ni subahana mansin ninnu kun tiɲɛna maaw tun bɛ bɔ kɔ kan ka na nin dilan a musaka tun bɛ se ka taa jɔ fo sefa wari miliyari kilancɛ la nka an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan minnu ni olu y'a dilan ka bɔ an yɛrɛw ka faso kɔnɔ ko o ma tɛmɛ sefa wari miliyɔn 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan an ka jɛ ka hali sisan o jatew lajɛ. Selenge Central Hydroélectrique
groupe nani de kuncɛnlen don ɲinɛ y'a san kelen nga o dilanlen filɛ nin ye an ka EDM baarakɛlaw yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ ka kɔn nin wagati ninnu ɲɛ ni nin groupe ninnu kuncɛnna maa wɛrɛw de kun bɛ ta ka bɔ kɔfɛ ka n'a dilan. Ni expertw kun nana ka bɔ kɔfɛ ka na k'a fɔ k'u bɛna nin baara in kɛ an kun ma wari bɔ foyi foyi o kun ye sefa wari miliyari kilancɛ o kun y'o ye mais ninnu ye nin baara in kɛ bi a ma tɛmɛ miliyɔn 6 kan o b'a yira k'a fɔ ko vraiment ko o instruction mun dir'u ma k'a fɔ ko an bɛ baara fɛn fɛn na yɔrɔ o yɔrɔ bɛ se k'a to n'an bɛ se ka économie kɛ u k'o kɛ u b'u k'o baara in kɛ ka ɲɛ o kosɔn an nana bi an yɛrɛ nana ka na an ɲɛ d'a kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ halisa k'u k'u cɛsiri EDM dirigeants ni baarakɛlaw u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'a fɔ k'u bɛna nin baara ninnu kɛ est ce que olu taara école mun na an fana ma to école kelen ninnu de la donc u yɛrɛ y'a décidé k'a fɔ k'u bɛ groupe ni tribune nin dilan u ye tribune nin dilan ala y'a kɛ a kɛra a ɲana baara ɲana fɔlɔ yanni tribune nin ka jɔ yɛrɛ tribune nin kun bɛ 7 mégas ɲɔgɔnna de di nka u ka baara kɔfɛ bi a bɛ fɔn 11 et quelques a b'o de di donc n'i y'o jateminɛ o b'a yira k'a fɔ ko baara ɲana o kama a kun ka kan an ka wuli ka na o foli kɛ u ye k'u fo k'a fɔ k'u ye baara min kɛ a ɲana ko nka halisa u k'u cɛsiri. K'aw hakili lajigi EDM baarakɛlaw kɛlen ka nin groupe ninnu dilan minisiri kɔni y'a ka nisɔndiya jira u la k'u waleɲuman dɔn ka ɲini u fɛ hali sisan u k'u cɛsiri munna bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka u fanga fara jamana ɲɛmaaw ta kan Mali kura jɔta la. Hali sisan an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoniw na wulikajɔba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ san 2000 ani san 20 an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga juguya la juillet kalo tile 11 ka taa se a 12 ma ni a wolola ka maa dɔw bɔnɛ u ni na ani dɔw banana walasa ka se ka kulomagɛn ɲɛsin olu masa farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma ni balo dɔw dili u ma o balo ninnu yɛrɛ fana dili kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka kɛnɛya ani bunahadamadenya sabati cogo ɲuman minisiri kɛrɛfɛ minisiri fana bolo min ni o fana ka baara ɲɛsinen don dɛmɛɲɔgɔnya ani fɛn ye dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli fo ka taa se maa minnu ni gɛlɛyaw ye olu sɔrɔ olu kulomagɛn ni o ye Umaru Jara ye lase minnu sɔrɔla ka bɔ o kɛnɛ fana kan o ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɛmada o fana fɛ ni balo minnu filɛ nin ye nin bɛɛ bɔra farancɛla fanga ɲɛmaa yɔrɔ ni o ye colonel Asimi Goita ye k'a di maaw ma minnu ni olu ye degun sɔrɔ salon ko juillet kalo tile 11 fo ka taa se a 12 ma taamaba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na fanga kɔrɔ juguya la banabaatɔ ani banabaatɔ somɔgɔw fo ka taa se minnu fatura ni dɛmɛ tala ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. Manden kumakɔrɔ dɔ la a ko ni ka kɔrɔ ni ni ye nka ni ma fisa ni ni ye wa jamana ko la bɛɛ lajɛlen ka hakɛ tangali o de b'a to an bɛ jamana sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko état de droit an ye nin wulikajɔ min kɛ ka na ni nin dɛmɛ min ye k'a lase an balimaw ma dɛmɛ in sumaw kɔfɛ o suma in bɛɛ lajɛlen ka kan o la victime minnu bananen don ani minnu fatura a ka tila a familles ni ɲɔgɔn cɛ jamana kuntigi a sera ka jɛ nin kɔ cogo min na a n'an dɛmɛbaga jɛkulu ka jɛ a kɔ cogo min na k'a lase ko k'a se victimes ma an b'a ɲini maa o maa bolo bɛ a ko tilali la a ka baara kɛ aw ni Ala camancɛ la yaasa minnu ye degun sɔrɔ a ka se ka se u ma. Kenige tɔni 40 makaroni tɔni 10 malo tɔni 10 ka fara ɲɔ tɔni 5 kan nin de dira kɛnɛ kɔnɔ k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u somɔgɔw ma. Jamana kɔnɔna kunnafoniw na hali sisan ka sabu kɛ an ka daladunfɛn fɔlɔ dɔw sɔngɔ yɛlɛli ye an ka jago ni usine ko minisiri ale fana ye lajɛrɛba kɛnɛ sigi ni kunnafonidilaw ye ka se ka pereperelatigɛ di u ma o baara belebele ale kunkan nka u ka lajɛrɛ senfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan diɲɛ kɔni ma di jagokɛla si ma k'a fɔ ko i ka dɔ fara i ka fɛn dɔ sɔngɔ kan i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ni faso gouvernement ma bɛn a la ko baw bɛnkan sɛbɛn de bi jagokɛlaw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan a bi fɔ fɛn min ye gouvernement yɛrɛ fɛ an ka jɛ ka an ɲɛmada o jatow fɛ. Jamana usine ko ni jago minisiriso ka ni lajɛrɛ bi don baarakɔrɔw kɔnɔna na a ye min boloda kunnafonidi nasiraw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ dala dunfɛnw gɛlɛyaw kan sɔngɔko ta fan fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ u ka jateminɛw kɛlen kɔfɛ k'a jira ko jamanaden dɔw b'a la ka dala dunfɛn dɔw sɔngɔ yɛlɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ yamaruya ma d'u ma minisiri y'a jira a ka kɔrɔfɔ la ko a ti bɛn cogoya si la jagokɛla dɔ ka sin ka wuli tile kelen i yɛrɛ ye ka dɔ fara fɛn dɔ sɔngɔ kan ka sɔrɔ a yamaruya ma di k'a sabu kɛ ko fɛn min ye bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnlen ye o bi jagokɛlaw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛnw sɔngɔko la minisiri ka kuma fanba dɔw fana bolila buruko gɛlɛya kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka da dɔw ka wulikajɔ kan buru sɔngɔ yɛlɛliko la. Ani burutigiw ta gɛlɛya a sɔrɔla min fɛ o ye kow ma tɛmɛ o tɛmɛ sira fɛ kɔntɛ minisiri ye kadiri sigi walasa ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan a bɛ lajɛ de donc bɛnkan min sɛbɛnna
n'o ye buru bila 50 la ale ni 25 la o bɛnkan kelen de y'a yira k'a fɔ ni boulangerie bɛ taa sanni kɛ usine tigi fɛ yen donc a man ka tɛmɛ 4000 kan saki la ni farine prix ma tɛmɛ 4000 kan bon a bɛ se ka gɛlɛya bɛ se ka kɛ boulangerie la mais o t'a to i bɛ bɔ ka se k'a fɔ dɔrɔn ko e bɛ prix yɛlɛma i bolo. Minisiri tilala tuguni k'a jira ni kunnafoni di lajɛrɛ in kɛnɛ kan ko danfaraba bɛ Mali daladunfɛnw ni jamana wɛrɛw ta ni ɲɔgɔn cɛ. Jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kan ka yɔrɔ minnu jateminɛ ni o cɛsiri sababu ye jamana ɲɛmaaw ye. Nka kɔni ye sɔnni sigi min kan o de ye ko an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ bi jamana ma yamaruya di ko ka foyi fara daladumunifɛn si sɔngɔ kan i n'a fɔ tulu, sogo, sukoro, malo fo ka taa se buru ma. Ni kunnafoni di lajɛrɛ in kan usine ko ani jagoko minisiri sinsinna kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ kan kunnafoni ko ta nasiraw fɛ dala dunfɛn fɔlɔ sɔngɔ yɛlɛli la jagokɛlaw bolo min tɛ sariya kɔnɔ a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ bɛ sen na sugu kɔnɔnaw na ka jateminɛ kɛ jamana kɔnɔdenw mago ɲɛ fɛn fɔlɔw sɔngɔko la. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali ko kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Banbaci wale kulu 9 Ethiopie jamana kɔnɔna la u ye lase kɛ juma tɛmɛnen k'a fɔ u bɛna kulu ba dɔ sigi sen kan an ko min ma Front Uni gouvernement fédéral ni a ministre ɲɛmaa ye Abiy Ahmed ye olu ka fanga juguya la ni kulu kura min bɛna sigi sen kan nin ye a ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ kaɲanganafa maa bolo ni o ye TPLF maaw ye olu minnu kɛn bɛ ka bagabaga ta ni waati na ka ɲɛsin Abiy Ahmed ka fanga ma k'a fɔ u bɛna taama donna nataw la Addis Abeba ale dugukolo kan ka kɛɲɛ ni nin kɔni bagabaga nin ye ani ni jɔrɔla ko ba in kɔni ye États-Unis jamana Suède jamana Norvège jamana u ye wele bila juma tɛmɛnen u ka jamanadenw ma u k'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Ethiopie jamana kɔnɔna la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara Conseil de sécurité olu fana ye wele bila fan fila bɛɛ lajɛlen maaw ma k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni bila o cogo kelen fana kɔni do jamana setigibaw ani Ethiopie bɛ kulu minnu kɔnɔna la olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ u ka sigi ka kuma sabu ko sigi ka fɔ o kɔni ye damu ye gouvernement fédéral bɛ kɛlɛ la Tigre marabolo kama depuis a san kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye an ko Front de libération du peuple du Tigre dakuru ɲɛ kelen TPLF ni maa kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye u kɛn bɛ k'u disi da gouvernement fédéral disi la k'a fɔ u bɛ fɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di u ma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ araba tɛmɛnen ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi tɛ min na u ni Ethiopie faaba cɛ tɔ ti tɛmɛ kilomɛtiri 325 o kɔni kan waati na mɛn bilen Banbaci wale kulu min bɛ ni an ko armée de libération Oromo ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan cogo min k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani Banbaci wale kulu misɛnmani caman ka se ka taa yɛlɛ Abiy Ahmed a n'a ka marabolo maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni kan an bɛ waati min na i ko bi Ethiopie jamana kɔnɔna la maaw kamana gannen do sabu nin ko in kɛra sababu ye ka maa miliyɔn caman ka olu kɔni colo Abiy Ahmed yɛrɛ nara fanga la san 2019 a nalen waati min na a ye TPLF maaw mabɔ fanga la pewu o de kɛn bɛ dabalibanko ba fana ye nin waati in na. Allemagne jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne worodugu yanfan u ka dugu min bɛ yen n'an ko Bavière maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu sɛbɛkɔrɔ bannara k'a sabu kɛ muru dɔ kɔni tun bɛ maa dɔ bolo ni maa 3 minnu kɔni filɛ nin ye u taara ka taa ni u ye Bavière ale yɛrɛ kɛnɛyasoba o kɔni na ba polisilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ u ka waatiw cogoyaw kɔni ka fisa ni waati in na gɛlɛya foyi tɛ maa min ye nin ko in kɔni kɛ a si bɛ taa se san 20 ani san 7 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ Siri jamanaden do hakili wasu bana o kɔni bɛ nin maa kofɔlen kɔni na ba polisilakaw b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw ka olu kɔni walanfili an bɛ waati min na i ko bi cogo min ka se ka nin ko in kɔni jujubaw ka olu kɔni dɔn n'i ye Allemagne jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɛ waati min na i ko bi Banbaci wale tigilamaw kɔni bɛ ɲɛ don bɛ u la nin waati kofɔlen kɔni na n'i ye juin kalo tile 25 ta k'a lajɛ maa
3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu fagara, maa 5 olu banara dugula dugu min n'an ko Würzburg. O fɛnɛ sɔrɔla murula attaquement dɔ fana senfɛ Allemagne ale jamana kɔnɔna la. Somali jamanaden dɔ fana kɔni fɛ nin bɛ kɛ Allemagne na k'a sabu kɛ u kɛn bɛ k'u yɛrɛ di ni waati in na bamaci wale tigilamaw olu kɔni juguya la. Groupe min bɛ n'an ko groupe État islamique olu minnu bɛ Iraki jamana kɔnɔna la, Syrie jamana kɔnɔna la, Allemagne jamana kɛn bɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw bila fan caman fɛ cogo min ka se ka dangari kɛ bamaci wale tigilama ninnu kɔni na. Wa ni waati in kɔni na Allemagne marafamaw kɛn bɛ ka fɛɛlɛ ni dabaliw fana sigi sen kan cogo min ka se ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini nin waati in na. Maa 92 ani maa 2 u ye a dɔgɔyalen ye olu de bɔnɛla u ni na juma tɛmɛnen Sierra Leone ale jamana kɔnɔna la k'a sabu kɛ camion citerne dɔ kɔni ka explosion ye. Sierra Leone yɛrɛ ye jamana ye min bɛ farafina ale tilebiyanfan o kɔni fɛ Afrique de l'Ouest. Nin ko in yɛrɛ kɛra Sierra Leone faaba ni o ye Freetown ale kɔnɔna ye. An bi waati min na i ko bi mobili jeninenw olu kɔni yera fan bɛɛ fɛ sisi bala ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. Jamana ɲɛmaa danga o kɔni kumara Mohamed Julde Jalo ale kɔni y'a ka kamanaganko kɔni yira wa a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu bɔnɛla u ni na kɛnɛya tigilamaw b'a la ka u se bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min ka se ka maaw ni kisi. Maa banalen nin waati in na o kɔni bi taa se maa 80 ani maa 8 kɔni ma wa maa minnu bɛ yen ni olu ka banali juguyara o dɔ bɛ tali kɛ moto bolilaw taxi bolilaw o ni o ɲɔgɔnnaw k'a sabu kɛ nin citerne kofɔlen kɔni bɛ accident kɛ waati min na sani a ka jeni olu caman de tun nara k'a fɔ u bɛna essence salo ka bila u ka minɛn kɔnɔ o de laban nara kɛ nin ye. Maa bɔnɛlenw u ni na musow bi a la cɛw bi a la wa denmisɛnw yɛrɛ bi a la u farikolow jeninen o kɔni bi ye fan caman fɛ. Sierra Leone jamana ɲɛmaa fana kumara ni o ye Julius Maada Bio kɔni y'a yira k'a fɔ a dusu kaminen don wa u bɛ taasibila foli ani hinɛ lase foli kɛ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu somaw kɔni fatura ka maaw hakili lajigin hali bi. Sierra Leone yɛrɛ marakafo maa ɲɛmaaba muso don ni a tɔgɔ Yvonne Akishawier ni muso kofɔlen in fana kɔni y'a yira k'a fɔ nin ja ninnu yɛrɛ lajɛli a bɛ maa kɔni dusu kami kosɛbɛ wa a bɛ ɲɛji bila maa dusukun na. Sierra Leone jamanaden maa 7 ani gɔri 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. L'Angleterre jamana kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu mara a jamana bɛ jateminɛ fantan jamana baw fɛ diɲɛ kuru kara kɔnɔna la nka n'i y'u ka dugukolo jukɔrɔla ta k'a lajɛ jaman pasi o kɔni bɛ nin dugukolo kofɔlen in kɔnɔna la u ka sɔrɔ o kɔni yakubayalen tun don waati tɛmɛnenw na nka bi sɔrɔ laburu jara k'a sabu kɛ yɛrɛdama kɛlɛ dɔ kɛra Sierra Leone jamana kɔnɔna la k'a daminɛ san 1991 ka taa bila san 2002 la o kɛlɛ in kɛra sababu ye ka maa 120 ka olu bɔnɛ u ni na. An bi waati min na i ko bi tuguni diɲɛ laban banajugu ye kabako da u kan. Ebola banajugu san 2014 ka taa bila san 2016 la o fana kɔni jouera u ka sɔrɔ kan kosɛbɛ. Espagne dugu min bɛ yen n'an ko Palma de Mallorca nin ye dugu min kɔnɔna la ba polisilakaw kɔni ye maa 12 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni interpeller walima ka u wele wa an bi waati min na i ko bi maa 12 dɔgɛrɛw olu kɔni bolila wa dɔw fana b'a la ka ɲini nin waati in na ba polisilakaw fɛ. Nin ko in yɛrɛ sɔrɔla mun de fɛ o de ye pankuru kɔni b'a ka bolila waati min na sankolo ani dugukolo kɔni ni ɲɔgɔn cɛ pankuru balila ka jigin duguma ka sabu kɛ maa dɔ y'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a man kɛnɛ pankuru o kɔni kɔnɔna la. Nin ko in yɛrɛ kɛra kabini juma nɛgɛ kaɲa 19 o waatiw kɔni na wa nin pankuru kofɔlen kɔni tun b'a la ka maaw salo ka bɔ Maroc jamana kɔnɔna la ka u kunda Turki kan. U dun ka gɛlɛ kosɛbɛ fo aw ka escale walima sɛgɛnnafiɲɛ bɔ dɔ kɔni kɛ Maroc Espagne ale jamana kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni ba polisilakaw ani Espagne gouvernement
walima maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ka kɔrɔfɔw kɔni ye maa 12 minɛra maa 12 olu bɛ ɲinini na nin waati in kɔni na k'a sabu kɛ maa min yɛrɛ kɛra nin ko in kɔni sababu ye a y'a yɛrɛ kɛ de i n'a fɔ banajugu dɔ cunna a kan pankurun jɔra waati min na ka jigin jagoyaninfin na maa kofɔlen ninnu kɔni bolila dɔw y'a yira k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ k'a sabu kɛ dugumasira donni nɔgɔya u bɔra Maroc u b'a la ka taa Turki ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ni nin maa kofɔlen ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogo min u bɛ se dan Espagne kaw kɔni fɛ yen cogoya min na maa kofɔlen kɔni minɛra k'a sabu kɛ u sera kɛnɛyaso la ni a ye waati min na u taara sɔrɔ foyi kɔni tɛ a la nin waati in kɔni na passager maa 21 olu bɔra pankurun kɔni kɔnɔna la wa u bolila hali bi ɲɛfɔliw bɛ kɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nin waati in na maa 24 i b'a ye k'a fɔ Maroc jamanadenw fana kɔni bi u la Palestine jamanaden maa 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu b'a la ka larawe nin waati in kɔni na k'a daminɛ nin waati in na fo bi i b'a ye k'a fɔ fɛn caman o kɔni kɛra k'a sabu kɛ avion 13 minnu bɛɛ lajɛlen tun ka ɲi ka taa Palma olu bɛɛ lajɛlen ka tagali bɔra a ma ka taa ni u ye fɛn min ye pankurun jigiso gɛrɛw la wa voli 16 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka wuliliw bilara retard la ka kɛɲɛ ni koɲɛ in kɔni ye Espagne kaw kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ don dugumasiraw fɛ ka caya cogo min ka se ka u dayirimɛ ɲini hɔrɔnya jabarani suwandi b'a cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi anw ka bi bamanankan kunnafoni na kibaru minnu bɛ an olu da aw kulo kan kulunboliba min ni o tun kan ka kɛ mawuludu ale dɔgɔkun kɔnɔna ni a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni daliba masa ka diɲɛ révolution ikumadini silamɛya u kɛmɛ ka baaraw labɛn ka bɛn ni ala sɔnna a baara bɛna kɛ tako 2 de tako fɔlɔ o bɛ kɛ ni wajulu kɛnɛ belebele sigili ye o bɛ kɛ kulunboli ɲɛbila wajulu ye jumadon Noovembre kalo tile 19 badala bugu kɔ fɛ yen nɔ ni ala sɔnna karido sa Noovembre kalo tile 21 selifana seliw kɔfɛ sa kulunboliba yɛrɛ o baaraw bɛ sɔrɔ ka latɛmɛ badala bugu kelen na palais de la culture ale badala inshallahu taala ni kɛnɛ belebele a ɲɛmaya bɛ kɛ kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛ ta ba Seydina Cheikhmar Seydou Kulibali Faruk yɛrɛ bolo ni daliba masa o ka diɲɛ hamadi ala fɛ yɛrɛ bi ala ka baro bɛɛ lajɛlen latɛmɛ hɛrɛ ani badina suina wajulu kɛnɛ labɛnw bɛ senna bakɔ jihɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ni o ye tɛnɛsu kalan kɛnɛ sini tɛnɛ sa tɛnɛ do kalanba o baaraw bɛ latɛmɛ silamɛya duba kɔnɔ fitiri seli ani safo seli waatiw la ni daliba masa ka diɲɛ hamadi ala fɛ yɛrɛ bi ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ hɛrɛ ani badina an ka jamana ala ka kulosuma ka ɲɛmajɔ kira bonya ni an karamɔgɔ Faruku n'a gunasama barika kosɔn sɔli ala rasuli